foli ani tanu amadi jigiya bulo lamɛnbaga cɛma ana musoman ma ala sɔnna kira sɔnna ɲinan san an wulila k'an jɔ ka yala belebelew nɔfɛ jabakɔrɔ minnu ni u kumakan ye kɔrɔnafolo n'a tɛ wuli dɔɔni kɔnɔ jamana mago bɛ cɛ minnu na diɲɛmɔgɔ mago bɛ cɛ minnu na zawagati morikɛ bɛlɛdugu ablaye elhaji ablaye kulubali bɛlɛdugu bamanan jabakɔrɔ an wulila nɔfɛ ka don bɛlɛ kɔnɔ ɲinan bɛlɛdugukaw diɲɛ san o san u bɛ ɲɔgɔn ye san kunkanko la ni o ye jɔminɛ ani asura ye o hukumu kɔnɔ bɛlɛdugu u ye ɲɛmɔgɔya k'o di bɛlɛdugu bamanan ma bɛlɛdugu ko bamanan don nka anw ko bamakɔ ko elhaji sabu a ye hakɛ min kɛ maka an tɛ hakɛ dɔ o la ka kɛ ni o ye mun de kɛra ɲinan jɔminɛ kɔnɔ juguman na ɲuman na bɛlɛdugu bamanan elhaji ablaye kulubali zawagati morikɛ jabakɔrɔ fila ni tila n'ale y'a fɔ bi san wɛrɛ a jaabi bi ye o diɲɛ san o san an bɛ san 10 ani kɔ bɔ o la bi o sirakɔrɔ de y'an wuli ka se bɛlɛdugu kɔnɔna na bamanan an bɛ kuma dɔ da sabu i fadenw ni badenw cɛma. Alhamdulillah rabbil alamin an bɛ ala fo ka ala barikada k'i yɛrɛ fo i ka wulikajɔ n'i ka cɛsiri la ka bɔ Bamakɔ ka na bɛlɛdugu yan samiya sera siraw ka jan siraw man ɲi o t'an bali nali la an bɛ fo la kosɛbɛ dan di foli min na an ye foli minɛ o kɔ tɛmɛnen kɔ n bɛ lamɛnbaa bɛɛ fo ka filɛbaaw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan bɛɛ ye foli minɛ bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ ye foli minɛ dan di foli min na y'a fɔ cogo min na ka kɛ ni waatiw kɛcogo ye an bɛ waati min na sisan waatiw koronna kosɛbɛ kosɛbɛ t'a la o la ka kɛ ni yɛrɛ ka wulikajɔ na kɛcogo ye an bɛ jaabi an ye min ye ɲinan san waraw la an ye min sɔrɔ an karamɔgɔ kɔnɔ ko in b'a dɔn cogo san o san ni asura sera n'o ye san yɛlɛma ye n y'a f'i ye ka ca n'i ko san yɛlɛma i b'a fɔ ka perese k'a fɔ alisilamɛ diinɛ mɔgɔw ka san yɛlɛma an b'o de la n'o tɛ san caman tɛmɛna ka kɔn o ɲɛ sigana t'o la et puis fana san yɛlɛma n y'a f'i ye n ko adamaden kelen ka san yɛlɛma bɛ yen o kumaw bɛ yen o ye baro caman ye mais san yɛlɛma n y'a fɛ tuma min na ala kɛra bɔra Maka ka na Madina n'a ye se sɔrɔ tuma min na n'a ye se sɔrɔ n'a ye se sɔrɔ waati ɲininkali bɛ yen o don de a ko ale ye se sɔrɔ Madina o don waati min na a ye se sɔrɔ a kɛra faama de ye n'a tun kɛra ye mɔgɔ mɔgɔ ye Madina bɛɛ tun bɛ don a dɔgɔnɔ da fɛ mais a ko an ka bɛn an ka ɲɔgɔn kanu an ka kɛ kelen ye a ka se a m'o yira o don de a fɔra ko ye asura don ye n'o ye nin kalo ye tile 10 ye o de ko arabukan na asura de tile 10 ye i y'a faamuya donc o don de silamɛya diinɛ mɔgɔw ka jate daminɛ o don de n'o ye ka fɔ ɲana ye silamɛya san fɔlɔ ye nin y'a san ainsi de suite ka na soit ka kɔn n y'a fɛ Nuhu tɛmɛna Musa tɛmɛna Isa tɛmɛna Nabiɲuman caman tɛmɛna ka kɔn o ɲɛ sigana t'o la voilà o kɛra donc mɔgɔw k'o faamuya ka fɔ san yɛlɛma a daminɛna waati dɔw de la sigana t'o la n'o tɛ Isa ka san na o ye san 2025 ye n'o ye 2025 ye an b'o kɔnɔna na o fana san 2000 ye mais an t'o nɔfɛ o ye jumɛn nɔfɛ ko san yɛlɛma ɲinan jɔminɛ n'o ye jɔminɛ ye jati bɛlɛ kɔnɔ a ye mun y'a kɔnɔ o la min laturu masaw fo ka jinɛtigiw fo bɛlɛdugu yan mɔgɔ caman farala ɲɔgɔn kan mun bɛ laturu dɔn n'o ye laturu masaw ye ani mun bɛ laturu dɔn cogo caman na bɛlɛdala b'o la ani jirimasaw kolonfililaw b'o la jinɛtigiw b'o la laturu karamɔgɔ mɔgɔ min bɛ kalawa kɛ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ɲinan ka bɛn kelen kan ani ka kelen fɔ o ye jumɛn ko ɲinan san kɔrɔ an k'a ɲini k'a fɔ an badenw ɲɛna mun de yera la o la an ye min ye ɲinan san kɔnɔna na mɔgɔw k'u kuloma jɔ m'o fɔ mɔgɔw ɲɛna ɲinan san kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ ni an nana laturu ka bolo kan laturuden fila bɛ yen n'o bɛ kuma min bɛ se ka wala dɔɔnin o ye jumɛn ɲinan san kɔnɔna na laturuden bɛ taa kɛnɛ kan o ye janfa alimami i ye faamuya mais min nana nin na o ye jɔn ye a fɔ Adama n'o o nana nin na mɔgɔ minnu bɛ laturu dɔn n ko minnu bɛ laturu dɔn voilà m'a f'i m'a da dɛ n ko mɔgɔ min bɛ b'a dɔn ko ɲinan san bɛ kɛ cogo min na
i ye faamuya ni faamu o la ko ɲina san kɔnɔna na ko a janfa ka ca a janfa ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ k'o da mɔgɔ kulo kan janfa dɔ ye jumɛn i ka patron o ko i ka bɔ i place la k'i ka dugumɔgɔ bila i place la ka ɲɛmɔgɔ bɔ yen ka kɔmɔgɔ bila place la ka kɔmɔgɔ bila place ka ca ɲina kosɛbɛ ala k'an kisi a ma ka i ka adjoint bila i place la o de ka ca ɲina kosɛbɛ i ye n faamuya n y'o faamu o ka tɛmɛn kɔ ɲɛmɔgɔ u b'u place la ɲina pewu ka mɔgɔ bila o ɲɛfɛ mun b'u kɔfɛ alahu akbar o de ɲina kɔrɔya taa to ye fɔlɔ i ye faamuya c'est à dire janfa a n'a nana laturu kɔnɔ n'i ko k'i b'a kuma fɔ a fɔcogo la an bɛ tali kɛ an balakaw la parce que ɲina kungo caman ɲina furusa ka ca kojugu ɲina furusa ka ca furusa ka ca ɲina kosɛbɛ kosɛbɛ ɲina janfa ka ca kosɛbɛ terima fila ka kɛlɛ ɲina ka sɔrɔ kɛ muso ye o ka ca ala k'an kisi a ma i ye faamuya bon parce que laturu nana cogo min na o ye kuma o siraw de bon ni n y'a f'i ye adama nana nin na adama nana nin na n'o nana nin na o ye kumakan dumanw de ye turabu soboli kuma b'a la ka fɔ turabu badala kuma t'a la ka fɔ sabu dɔw bɛna fɔ ko yala ko janfa nana k'a bɛ kɛnɛ minɛ wa a b'a la ka kuma ni turabu dɔrɔn de ye c'est à dire n y'o f'i ye laturu ye fɛn ye mɔgɔ kelen t'a bɛɛ dɔn ayi nin ye tiɲɛ mɔgɔ kelen t'a bɛɛ dɔn walahi i bɛ min dɔn i b'o dɔn i tɛ min dɔn i t'o dɔn adama nin i ye faamuya a ko mun adama nana nin na n'o nana nin na o ye kumakan dumanw de jira ɲina kumakan duman de ka ca karisa n bɛna mobili san k'a d'i ma dɛ o bɛna min n'i furu dɛ n bɛna i don baara la a bɛɛ nkalon a bɛɛ ka a bɛɛ kuma duman gansan ye kumakan duman i ye faamuya ni fɛn o fɛn fɔra ɲina kumakan dumanw don adama de b'o fɔ i y'a faamuya mais a kuma si tɛ sabati i ye faamuya o de la ko laturu mais yaturu ye so 10 ani so 6 ye jati so 10 ani so 6 mun y'a kɛ so 10 ni 6 ye bisimila ko jinɛ segin mɔgɔ segin mais jɔn de y'i ye jumɛn t'i ye min t'i ye a fɔ jinɛw o t'i ye jumɛn bɛ tila jumɛn tɛ tila jinɛ tɛ tila a t'i ye donc laturu la n y'a fɛ ni a fɔra ko an ka nin ko in kɛ sisan miniti 1 miniti 2 laturu hɔrɔn bɛ kɛ joli ye a fɔ ko 4 laturu hɔrɔn 4 mais an k'a ko kɛ sisan miniti 1 pe kɔnɔna na a bɛ kɛ jumɛn ye a fɔ taliki taliki 1 pe k'i to yan nɔ ka mɔgɔ bɛ kaso la faransi ameriki belgique k'a bɔ kaso la sisan jɔn b'a kɛ a fɔ taliki taliki kosɛbɛ o ye laturu hɔrɔn den kosɛbɛ kɔnɔnafolo t'o kɛ abada laturu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan min bɛ se k'o kɛ o taliki de k'a fɔ min kɛ miniti 1 miniti 2 o de b'a kɛ taliki o la a bɛ don a bɛ ko ɲina janfaw denɲɛw ka se sɔrɔ ɲɛmaw ka kosɛbɛ ko de ye ɲina san ye kosɛbɛ mais jamana yɛrɛ kungo dun an y'a yira jamana parce que jamanaw la jamanaw taabolo tɛ kelen ye mais nasarali dɔnni na jamana bɛɛ ye jamana ye tiɲɛna t'o la i ye faamuya o de la ko ɲina sani an ka se yen mais mun de la janfa bɛ ɲina cogo di a bɛ tɛmɛ cogo di an y'o fɔ n'an ye fɛn mun ye tan saraka mun b'a la jiri mun b'a la an b'o fana fɔ mɔgɔw ye jumɛn nana o parce que mɔgɔw k'a faamuya fɛn juguni 2 dɔ ka ɲi dɔ ye tiɲɛna t'o la i faamuya n'i ye ɲuman tan ye i bɛ juguman tan ye o ye adamadenya tacogo de ye tiɲɛna t'o la donc o kɔnɔna na mɔgɔ min bɛ yen ɲinan k'i bɛ fɛ ka k'i janfa ma furusaw ma ainsi de suite i ka yiri ye ɲinan o ye sɛbɛ ye sɛbɛ musow ka sɛbɛ ɲini k'a ko sɛbɛ kuru 4 o de ye ɲinan san yiri yɛrɛ ye cɛw dun cɛw sɛbɛ kuru 3 cɛw sɛbɛ kuru 3 kosɛbɛ ka adama min bɛ nin na dun adama min bɛ nin na o yiri o ye sanan de ye o bɛ ja sɔgɔmali sanga walima jura sɔgɔ kosɛbɛ et puis sɛbɛn fana n'o sɛbɛn fana ko a ɲaga o t'a bila sumaya yɔrɔ la sumaya yɔrɔ la kosɛbɛ a kana bila siraba kan abada a kana bila kɛnɛso parce kan que n ko sɛbɛ ye yiri jan de ye sɛgɛnna t'a la donc n'i y'a ko o t'a bila sumaya yɔrɔ la o de la ɲinan maa min n'i ye nin yiri ɲini k'a ko ɲinan i bɛ k'i janfa ma ala k'an kisi a ma i y'a faamuya c'est à dire mɔgɔw ka ɲinan ko ka ca ka sababu kɛ muso ka lahala ye muso ka lahala muso de bɛ kɛ sababu ye ɲinan ka fu ka mɔgɔ dɔ ka furu sa ka mɔgɔw kun ka ɲɔgɔn na yɛrɛ n'i y'a faamu kosɛbɛ bon k'i kisi a ma o ye nin yiri de ye ka kumakan duman n'i fɛ a tɛ bɔ a sira fɛ o yiri o siran na i bɛ ja sɔgɔmali sanga kuru 1 kosɛbɛ walima jura sɔrɔli kuru 1 kosɛbɛ Bɛlɛko Abilaye i y'a fɔ dogo la dɛ ko masaw ni juguya an y'o fɔ ni i y'a sakala bɔ ka na musa bɛ na kɛnɛ kan n'o o nana o bɛ mun fɔ
o de ko masaw ni juguya bon a kuma ka ca mais o kuma n'a ca bɛɛ wajibi de f'an k'a fɔ an balo ɲɛna parce que kuma bɛɛ mɔgɔ b'an wele ka ɲininka san yɛlɛma cogo donc ka a fɔ mɔgɔw ɲɛna masaw ni juguya min nana saraka jumɛn b'a la a bɛ mun de fɔ ko maabaw faamaw dɔnnibagaw bɛɛ b'a la tɔgɔtigiw ani faamaw a kuma o de kan ko u ka ɲina place ko gɛlɛya b'a kɔnɔna na kosɛbɛ mais n'i bɛ fɛ ka i ka place la o bɛ jɔyɔrɔ la i ka to i ka ɲɛmɔgɔya la ko saraka b'a la ani yiri. a saraka ye jumɛn ye. o de nana cogo jumɛn na o saraka nana kɛ jumɛn ye a fɔ ɲɔgɔmɛ dɔw ko ɲaamɛ ou bien so ka so mɔgɔ min ni ɲɛmɔgɔ ye ka daminɛ président na ministre député la maire gouverneur la k'u ka saraka ɲina k'o de ɲɔgɔmɛ ka ɲɔgɔmɛ ka faga k'a sogo di mɔgɔ ma k'a faga k'a sogo tila kosɛbɛ ka i ka hami da kan n'i ka place ko ye o ka tɛmɛ ka fara so ka so ɲini ka sarakati mɔgɔ la ɲina sokɛ k'a di mɔgɔ ma ni nafolo k'a sarakati ɲina o de masakɛw ka sarakati ɲina o ka yiri fana yiri fila zira ani balanzan kosɛbɛ olu ka yiri ɲina n'i y'a kɛ i b'a ye n'i m'a kɛ ayiwa zira ani balanzan a bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a ko ka tobi k'a ko i mana kɛ diɲɛ masakɛ fɛn o fɛn k'a daminɛ yan fɔ farajɛla a bɛɛ n'i y'a kɛ i b'a ye. bɛɛ abila n'i ka kuma dɔ sigi tulo la o de la sen dɔ la i ko ma ko jiri fila bɛ yen olu ye ɲɔgɔn dafa n'a ye kosɛbɛ ko dɔ bɛ nugu tilema fɛ dɔ bɛ nugu samiya fɛ kosɛbɛ yala o jiri fila de ye nin ye. n y'a f'i ye zira bɛ nugu samiya tuma balanzan a tɛ taa tilema de ni samiya sera sisan a tɛ nugu ka bala bolo in ma pewu ji bɛ boli ale dili de kan a tɛ jigin. dɔnni kuma man ca. o de la nin kɔrɔfɔ ninnu an ye min ye ɲina san laharaw la kumaw la o ye nin ye ni mɔgɔ ye fɛn wɛrɛw la k'an ɲininka ni o cogo fana bɛ yen nɔ mais an ye min kɔni ye ɲina san kɔnɔna na nin y'olu ye. o la Ablaye i bɛ lamɛnbaga dɔw filɛbaga dɔw ma kan mɛn ko ninnu jiriw sɔrɔli ko a ka gɛlɛn yala jiri ninnu u bɛ sɔrɔ e fɛ wa walima u bɛ sɔrɔ tɔgɔ jumɛn na. nin yiri ninnu bɛ sɔrɔ fan bɛɛ fɛ. fan bɛɛ fɛ. i y'a faamuya n'i bɛ jamana fɛn o fɛn na n'i m'a sɔrɔ i ka jamana na Mali la a bɛ sɔrɔ yan nɔ. o sɔrɔ fan bɛɛ fɛ. o la lamɛnbaga caman a n'a musoman an b'a da aw tulo kan k'an ni Zawakati Morikɛ Bɛlɛdugu Dangele El Hadji Ablaye Kulubali le PDG du groupe de communication Badenya le 76 25 68 21 ni mago b'a la k'a kɔri walima 66 13 12 19 k'a fɔ bamanankan na aw b'a faamuya cogo min na o ye 66 13 12 19 walima 76 25 68 21 Bɛlɛdugu Dangele aw b'a sɔrɔ Yirimajɔ poste kɔrɔ ni sera dɔrɔn e k'a kɔri mɔgɔ bɛ bɔ denmisɛnnin fɛn o fɛn bɛ o sigida la i k'u ɲininkali kɛ Bɛlɛdugu Ablaye ɲininkali kɛ u la u bɛ n'i bila fɔ Bɛlɛdugu Ablaye ka so o la Bɛlɛdugu bamanan kuma kuncɛ kuma lamɛnbaga caman a n'a musoman ani yɛrɛ dɔnbaga ɲɔgɔn foli min karamɔgɔw fo k'an ka dolo karamɔgɔw fo ka ladolo masaw fo ka jinɛdugu fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ min foli kɛ kosɛbɛ Faransi la i Faransi fo ka Espagne fo ka Italie fo ka Belgique fo ka Congo Brazzaville fo Gabon min bɛɛ lajɛlen fo Guinée Équatoriale n b'a bɛɛ fo ka Burkina fo ka Abidjan fo ka Sénégal fo ka Laginɛ fo min bɛɛ fo ka Ghana fo Tchad n b'a bɛɛ lajɛlen fo. Bɛlɛdugu Ablaye ka lasigiden bɛ nin jamana kelen bɛɛ lajɛlen na n'e b'a la k'a kɔrɔ dɔrɔn e k'a kɔri i bɛ nin jamana min na ko ne mago bɛ Ablaye ka nin magoɲɛ jiri la a bɛ mɔgɔ ci i ma o yɔrɔ bɛɛ i bɛ o mɔgɔ wele o ni o tigi o bɛ kuma o la Bɛlɛdugu Ablaye waati ye waati kosɛbɛ waati n'a sera a bɛ jɔ ye. an bɛ ɲɛmɔgɔw fo ka Jigiyabulo mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo u ye n bonya a bɛ k'u bonya n bɛ bɛɛ fo an ka Mali la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a daminɛ an ka président na fɔ dugukɔnɔ bɛɛ lajɛlen fo Gandi Fula k'a daminɛ Kɛlɛ fɔ Tigɛlɛ n b'a bɛɛ fo ko baden mankan don Bɛlɛdugu Ablaye haza assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bien an bɛ foli di Jigiyabulo filɛbaga caman a n'a musoman ma nin kun ye Jigiyabulo ale ka ɲininkaliw ye ka mɔgɔw bila ɲininkali la olu ka yamaruya kɔnɔna na o ye Banikɔ Yakuba Kutala aw b'aw fo aw ka mɛn diɲɛ waati